N balimaw, nin ye Ayisa ye. Haruna. E nana. Ah, ne nana. Ça va? Ça va, ko Kɔri baasi kɛ. A kɛra fama ye sa. Ala kɛla yɛrɛ de. E ɲɛnafinba de kun Ah, ye. wala e yɛrɛ ɲɛnafin wuli ne la. Ah, Ah, ko e y'a fɔ ne ɲɛna k'e ka anniversaire ye bi ye. awɔ, e hakili to la a la. Awɔ, ne min ye bebedennin min ko f'i ye ten a yɛrɛ da la. Awɔ, awɔ. Ne taara ka taa tɛrɛmɛ. Ne y'a tɛrɛmɛ. Ne y'a tɛrɛmɛ, u y'a di ne ma. U y'a d'i Awɔ, ma. ne ye fɛn kɛ gerebuya la pour que ne ka se k'a san ka na d'i ma. Ee Haruna. Nin ye Ayisa ni Haruna sigilen ye u ka diyaɲɛ baro la. Ah, n balimaw, diyaɲɛ ka di. A cɛ ka ɲi sa. Kanu ka di. A jɛ dɔ n'a fɔ e yɛrɛ, e m'a kunsigi yan. Ne y'a a kunsigi bɛɛ ban. Ne m'a Awɔ a kɛ. kunsigi mɔrɔ cogo la, n'a fɔ e yɛrɛ ta. U b'a fɔ kanu gɛlɛma, o ye ni kanu Haruna, ɲɔgɔnma a diyara fila ne ye ma sa. bɛn. Mais ça c'est quoi ça? Mais je ne comprends pas ça, c'est quoi ça? Kana kuma de. Non, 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 non. Aïcha, i bɛ ka mun ko de manigancer tantôt? Ah, mun de kɛra? Non, non, non. Moi, Kana ayi, non, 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 n sen kɔmɔden la. Écoute. E tɛ se ka na don an ka du kɔnɔ sisan cogo di? Ka n'i pere pere pere, i b'a fɔ k'e de ye dutigi ye. Écoute, i b'i lamɛn. Adamaden, i bɛ mɔgɔw lamɛn ka se ka k'i yɛrɛ ye. E kan ka miiri ten sa. E kan ka miiri i masaw ka situation na k'a ye k'a fɔ e bɛ bɔ du min kɔnɔ, o ye fantan du de ye. E kan ka miiri o yɛrɛ la ka tugu ne kɔ. N'i kɛ fɛn ye, n'i fa ka so jɔ ka d'a ma, i bɛ t'i tugu ni geribu nɔgɔlen de kɔ. Cogoya tɛ geribu min bolo yɛrɛ, a t'a fɔ a t'a ɲɛ. Han? A bɛ ka nin min d'i ma tan, mɔgɔ b'a dɔn sɔn ni a ye ne suɲɛ. A yɛrɛ dun fana bɛ dɔw la, a officialisé la ko gerebuya k'a dabila la. O tɛ e ma gerebuya dissolution mɛn wa? I bɛ t'i tugu gerebu min kɔ, gerebu nɔgɔlen, gileti fara faralen. E t'i fɛ ka don da la dɛ. E Ayisa, e t'i fɛ ka kɛ fɛn ye dɛ. Wa n kɔni bɛ mun f'i ye, n'i m'a lajɛ ka segin kɔ, i bɛ bolo su yɛrɛ ɲɛna dɛ. Moi, je fais des paris, oui. Je fais des paris. J'ai de l'argent. Fɛn bɛɛ se bɛ ne ye bi. Oui. N bɛ se ka disi bugɔ n'o ye. Ne fɛ ka i ta su ni farigan la k'i to da la. Wayi, mɔgɔ b'a dɔn. N ye iPhone 16 yɛrɛ commande kɛ ka bɔ New York. Ahan, i jɔ i jɔ i jɔ i jɔ. I ka iPhone 16 han. Ne mago t'o la. E nana mun de kɛ yan nɔ fɔlɔ? Ne nana de i ka dalakan di yan. Haruna. An ka se ka ko sigi sen Ayi, kan. bɔ an ka so, bɔ an ka so, taa. Ah oui, et puis Ayi, elle ayi, me ne chasse. ko n bɛ Haruna de fɛ, ne ko n bɛ Elle Haruna. me Ne chasse. ko e ka mun de b'a la dɛ? Donc i bɛ ne de gɛn. Awɔ, taa ka bɔ an ka Le so. pire sera. Taa ka bɔ an ka so. Tu me chasses. D'accord. Awɔ, e ka taa bɛ yen. Eh, kabako. Ayisa lajɛ ka Musa de Paris wulu gɛn ka bɔ u ka so kɔnɔ. Eh, Musa de Paris yɛrɛ dabali banna. Ko fɔ n'a y'a sɔrɔ ale m'a kanu de, ko sinon ale b'a ta sara Ayisa la. Ale b'a ta sara Haruna la. Halisa Ayisa kalikan de ye a ka Haruna ko in ye. Ah, kanu ye fɛn min fa, o ma dun Kana fa. nin kuma ninnu lamɛn dɛ, ama. Nin si tɛna to ne bɛ ban i la. Ne b'e de fɛ. Yama. Ne I ye dumuni kɛ yan? Ah, dumuni ya? Ah. Ayi. I jɔ n bɛ dumuni ta ka na sisan. Ah, kɔngɔba de bɛ ne la. I jɔ n bɛ na sisan. Ah.